Balali baga cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba anw minnu b'an lamɛn Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw fo an tɛ sɛgɛn k'aw fo an b'a fɔ ye ko nin y'aw aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan plateau des stars ne y'o de fɔ aw ye ale ye émission min nana dɔrɔn aw kana stressé aw ni stress kana ɲɔgɔn ye fansi o hukumu kɔnɔna la bi an ye ci bila aw ka saramani ma bi ta in kuma tɛ kɛ dɛ ne yɛrɛ kɔni ne tɛ kuma donc n bɛna kuma d'a ma sisan a bɛna yɛrɛ fɔ an ye bonsoir ko bɛ cogo di dɔɔni saramani ni saramani ko kuma kɛra dɛ ou bien n y'a kuma mɛn mais comme n t'a dɔn Jos bɛ maloya de wa walima ko nin bɛ cogo di n t'i faamuya kosɛbɛ dɛ non n tɛ maloya mɛn kow ka ca ni d'accord sisan nɔ yani komi an tɛna kuma jan bilen an b'a a fɛ k'i yɛrɛ fɔ an ye cogo min na an n'an filɛlibagaw an bɛ faamuyali sɔrɔ i ka kow la fɔlɔ Jos ye Abubakar Siriki Jabate ka bange Bamakɔ ka mɔyan commune 4 la C4 voilà o ye ne ye fɔlɔ o de ye Jos ye awɔ foyi tɛ far'o kan bilen a tɛ ban n'an ko k'an b'o dɔw fɔ sisan an bɛ si kuma la n'i ye min fɔ n b'o jaabi f'i ye ok d'accord faamuyali sɔrɔ a la i yɛrɛ ko Abubakar Siriki Jabate oui voilà an ye faamuyali sɔrɔ a la mais tɔgɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ Jos Saramani an ma tɔgɔ in faamuya dɛ an tɛ ɲɛfɔli kɛ cogo min na an bɛ se ka fitinin dɔrɔn faamuya ko la ko mɔgɔninfin ye kɛwale de n'i yera ni min ye i bɛ minɛ n'o ye n'i ye tɔgɔ min da i la diɲɛ b'i wele n'o ye ko bɛɛ n'a a nacogo don quoi n tɔgɔ ye Abubakar Siriki c'est vrai mais domaine dɔw kɔnɔna na dɔnkilida sira kɔnɔna na Jos Saramani sɔrɔla o de fɛ quoi d'accord i y'a faamu faamuyali sɔrɔla a ko la Saramani mais Jos sisan nɔ ne yɛrɛ bɛ fɛ k'a dɔn moi personnellement Saramani musow de y'a tɔgɔ da wa walima e yɛrɛ bolo Sara de bɛ e yɛrɛ la wa walima je sais pas ou bien ni tɔgɔ in yɛrɛ ma se k'a faamuya ko hali bi n'adamaden i yɛrɛ ka sara dɔ ye tiɲɛni de o donc mɔgɔw de y'a dɔn ka sina ka faamuyali sɔrɔ la o la ne nana ne y'e lajɛ ne yɛrɛ de ɲɛ b'e la mais ne b'a dɔn e bɛ yɔrɔ min na ni e yɛrɛ tun b'o dɔn k'e bɛ i yebaga mɔgɔw tun bɛ tige ta k'i lajɛ kana nin fɔ ne ye sa an tɛ kuma janya bilen an bɛ continuer n'an ka question ye an bɛ fɛ k'a dɔn sisan nɔ Jos y'a yɛrɛ sɔrɔ dɔnkili kɔnɔna la cogo min na i k'i da don o la i ko walawala ye bon ko mɔgɔ tɛ taa k'i dakan to ye kelen d'accord ko laɲini fana ka kɔrɔ ni latigɛ ye o ye tiɲɛ n bɛ bɔ min kalama n ye dɔnkilida sɔrɔ n yɛrɛ la de quoi o de tun ka di n ye kojugu quoi mais ni n b'a kɛ an b'a kɛ ni kulonkɛ de ye quoi mais mɔgɔw de b'a fɔ n ye k'i bɛ se d'accord mais a bɛ ne yɛrɛ fana kunna ko ne tɛ se quoi ne bɛ k'a ɲini ka dɔw ladege pour que n bɛ k'olu ɲɔgɔn ye mais mɔgɔ dɔw b'a fɔ k'i bɛ se quoi ko in nana ten dɔɔni dɔɔni mais n'i ye faamuyali sɔrɔ komi i yɛrɛ ko déjà i tɔgɔ ye Abubakar Siriki Jabate dɔnkilida i m'a sɔrɔ so walima je sais pas n'a sɔrɔ a tun bɛ kɛ déjà à la maison ni parents tun b'a kɛ walima i yɛrɛ de y'a kanu ten nka k'a ye quoi bon dɔnkilida tun tɛ kɛ so mɔgɔ si tun tɛ dɔnkili da non mɔgɔ si tɛ dɔnkili da o ma deli ka bɔ anw fɛ yen ne kɛra o fɔlɔ ye mais ne ba ye ɲamakala ye d'accord o bɛ kuma mais hakili la dɔnkili ni kuma fɛnɛ tɛ kelen ye o tɛ kelenw tɛ voilà bon ni o yɔrɔ tɛ a ma sɔrɔ so n y'a sɔrɔ carré kɔnɔ n y'a sɔrɔ laɲini na quoi d'accord i y'a faamu faamuyali sɔrɔ la i ka nin kuma la j'espère que ne ni layɛlɛbagaw aw bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ nin ko in na Jos an bɛ tɛmɛ n'an ka question ye toujours sisan an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ Jos bɛ école de la kalan université a bɛ se ka kɛ fɛn caman ye walima n'a sɔrɔ i ye école de bila walima ni min don i ka ɲɛfɔli ka ɲi fɛnɛ an ka faamuyali sɔrɔ a ko la bon Jos ye écoleden
n ye bagi kɛ j'ai le bac. D'accord. Mais après ça ko dɔw donna n senkɔrɔ n tun ka kan ka cours continuer ka cours suivre mais ma cours suivre mais hakili b'a la n bɛna taa cours daminɛ tugun quoi. D'accord. Bon o la n bɛ se k'a fɔ n ye toujours étudiant ye fɔlɔ quoi. I bɛ école la ça non Joss an ɲɛ b'a la ni caman donna musique cadre ninnu kɔnɔ déjà u b'a fɔ ko donc les études ce n'est plus la peine nafa bɛrɛ t'a la sinon an bɛ fɛ k'i profiter nin yɔrɔnin na i ka conseil d'u ma cogo min na prise de conscience bɛ na cogo min. Bon école ni saya yɛrɛ tɛ quoi école nafa tɛ fɔ ka ban quoi hali saya kɔfɛ a nafa tɛ fɔ ka ban quoi dɔw bɛ se ka kɛ fili la quoi mɔgɔninfin kalanbaliya fɛnɛ ye kojuguba de ye diɲɛ kɔnɔ quoi i fɛnɛ kalanna togo togo quoi i bɛ dɔ kɔfɛ mais n'i y'a ɲini ka dɔ dɔn o ka fisa quoi wa mɔgɔ tɛ tila fɛnɛ kalan na i y'a faamu a bɛ se ka kɛ a bɛ dan yɔrɔ dɔ de la i bolo soit fɛn dɔ bɛ tila ka a kala i bolo mais quand même n b'a fɔ bɛɛ ye que ça soit dans la musique ou autre école c'est très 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 important. D'accord. A ka gɛlɛn kojugu. D'accord. Denmisɛnnin dɔw bɛ na ne ma k'u b'a fɛ ka dɔnkili da ni n ko k'i bɛ classe jumɛn na dɔw b'a ko 6e dɔw b'a ko 7e n'i y'a fɔ dɔrɔn ne bɛ hami de quoi. K'ale bɛ hami. Parce que voilà ne bɛ siran ne quoi parce que ne b'a dɔn fɛn min daminɛtɔ filɛ nin a caman na a ka gɛlɛn min bɛ se k'i yɛrɛ bɔ a la quoi. N ka morceau dɔ la n b'a fɔ n ko mili ye kelen ko kiyama taga mili ye kelen ko malitel da ni donna kɔnɔ i ti bɔ cogo dɔn dɔw bɛ bɔ dɛ mais bɛɛ tɛ se k'i yɛrɛ bɔ quoi i y'a faamu voilà. D'accord donc an layɛlibagaw ne hakili la Joss a ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ k'a ban minnu bɛ fɛ ka don musique kɔnɔna la donc dɔnkili ni musique tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ Joss i ka kuma la ko in tɛ presse ko ye toujours kalan ka kɛ parce que kalan nafaba de b'a la wa mɔgɔ tant que i ma sa i tɛ tila kalan na voilà donc an bɛ continuer n'an ka question ye bɛɛ de b'a fɔ ko Joss Saramani dɔw yɛrɛ ko ni u ye dɔnkili da voix mais fo u farigansi bɛ cɛ an bɛ fɛ k'a dɔn sisan nɔ e yɛrɛ ka source d'inspiration o ye mun de ye fɛn jumɛn de bɛ Joss yɛrɛ inspiré cɛ i ka nin kuma in m'a faamu kosɛbɛ dɛ e ka segin a kan tan dɔw ko n'u ye dɔnkili da kan mais fu farigansi bɛ cɛ tellement que i voix ka d'u ye i bɛ se dɔnkili da la mais sans personnellement on an layɛlibagaw an bɛ fɛ k'a dɔn i ka source d'inspiration dɔnkili ninnu bɛ na i la cogo min na o ni chanson ninnu bɛ composer mot par mot cogo min na i ka ɲɛfɔli kɛ an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. mun bɛ n bila a la ou bien a bɛ na cogo min na. A bɛ na cogo min na i la en fait. non ni Sarama ye salati ba dun dɔrɔn tiɲɛni don. Awɔ. Ayi. Donc salati de source d'inspiration. O ye tiɲɛni. O ye tiɲɛni. O tuma la an bɛna to ka salati foro caman bila ka to k'o di Joss ma dɔrɔn o ka so ka morceau dumanbaw bɔ dɔrɔn an ka to k'olu lamɛn. Voilà Joss an bɛ fɛ ka dɔn sisan nɔ si tu as ni i collabores avec d'autres artistes. Voilà i k'i da don o la i ka ɲɛfɔli kɛ fɛnɛ ko kan. Bon. O ko in ka ca kojugu. D'accord. Ni mɔgɔw y'i dɔn wagati min na o y'i dɔn ni taasira min ye mɔgɔw ɲɛ b'o de la quoi mais ko minnu kɛra ka tɛmɛ bɛɛ t'o dɔn n'o kow ma na quoi ni mɔgɔ caman caman delila ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ni caman fɛnɛ ye baara kɛ bon ni caman fɛnɛ bɛ baara la tugun. D'accord. O caman ninnu na i bɛ se ka dɔ damani dɔ hali n'a ma k'a bɛɛ ye ka dɔw tɔgɔ citer an ye. Bon n tun bɛ Vieux Paris kɔ wagati dɔ la o tun bɛ n produit Zi Pagala tun bɛ n produit a tun bɛ ko caman kɛ Sidiki Jabate yɛrɛ fɛnɛ n ye wagatinin kɛ n'a tun bɛ collaborer a tun bɛ n produit ni Lefu o y'an kɔrɔkɛ Sekati la n'a ye fɛn caman kɛ a ye morceau dɔw yɛrɛ bɔ ka tɛmɛ
D'accord. A ka ca dɔɔni quoi. D'accord. Voilà, faamuyali sɔrɔ la ko la sinon n'an ko k'an bɛna bɛɛ citer an tɛna bɔ yan nɔ. Oui. Just an bɛ continuer ni question ye. Just bɛɛ b'a dɔn i bɛ don diɲɛnatigɛ fɛn fɛn la bi a ma nɔgɔn surtout aw yɛrɛ fɛnɛ ka milieu fɛnɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ. C'est vrai. Sinon an bɛ fɛ k'a dɔn Just yɛrɛ dɔnkilida in kɔnɔna la i ye sɛgɛn minnu sɔrɔ les difficultés i k'i da don o la i ka ɲɛfɔli k'an ye cogo min na k'a bɛɛ walawala an ka faamuyali sɔrɔ a ko la. Olu n'i hakili jiginna min na i b'o de fɔ quoi. A bɛɛ de ka fɔ yan nɔ an ka taga su kana ko an na kuma in bɛɛ ka fɔ. Diɲɛnatigɛ foyi tɛ yen k'a ka nɔgɔn. Effectivement. Wa diɲɛnatigɛ foyi fɛnɛ tɛ yen k'ala tɛ se ka min di hadamaden dɔ la quoi. Fana ye tiɲɛ. I y'a faamu. Ko cɛkɔrɔba dɔ ko k'i bɛ diɲɛ fɛn fɛn na k'i k'i ŋaniya ɲa fɔlɔ. Exactement. Ko filanan k'i bɛ baara min na k'i k'i cɛsiri o la quoi. Ala de bɛ se k'a ɲa i bolo quoi. Comme si ale de bɛ se ka gɛlɛya fɛnɛ d'i ma sinon gɛlɛya min n tɛ se k'a fɔ ko n bɛ n da don o la bɛɛ la an ye fɛn caman ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'a tun fɔra ko don dɔ bɛ se k'an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ plateau kan k'an fɛnɛ ka invité mɔgɔw fɛ k'an ɲininka tan hakili tun tɛ sɔn o ma n'i tun y'o fɔ n ye dɔrɔn non i tun tɛ sɔn yɛrɛ i b'a fɔ ko non ko tiɲɛ t'a la. Bon ko bɛɛ n'a wagati don hakili la n yɛrɛ bɛ ka jateminɛ kɛ est ce que alhamdulillah a bɛ ka ɲa quoi. Parce que n'i y'a bɛ ka se ninnu ma i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka ɲa de. D'accord. Mais just kuma in faamuyara e ka kuma in faamuyara ne ko sisan nɔ just a mana kɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ production yɔrɔ ninnu ni fɛn ninnu studio la taga ninnu olu dɔw gɛlɛyara i da don dama damani na. O de fɔra i ye ko. Mais surtout artistes damaw aw cɛla fɛnɛ kuma dɔ la il y a des petits soucis et trucs. Olu bɛɛ y'a gɛlɛya dɔw ye o just k'a da don la ka dɔɔni walawala dɔrɔn an ka faamuyali sɔrɔ. Bon matériellement financièrement voilà diɲɛnatigɛ ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn. O dɔnkilida ka gɛlɛn kojugu. I bɛ dɔnkili yɛrɛ labɛn wagati min na k'a ban o y'a dama problème ye mais a dilantɔ o fɛnɛ ye kungo sugu dɔ ye fo b'a tɔ bɛɛ nege b'i la. I bɛ taa dɔnkili dilanyɔrɔ in na cogo di. I bɛ taa cogo min na i t'a n t'a dɔn n b'a f'i ye cogo min na quoi. Wari min yɛrɛ bɛna bɔ ka dɔnkili dilan fɔlɔ cɛ o ye kungoba de ye quoi. I bɛ rappeur denmisɛnninw ye plus généralement i bɛ caman mankan mɛn sɔn na manager tan manager mais manager tɛ quoi. Min b'u financer min bɛ to ka 4000 ni 5000 d'u ma ko taa dɔnkili dilan. O de bɛ ku kam hali n'o tɛ manager ɲɛ dɔn u b'a fɔ o ma ko manager bon o yɔrɔnin de o ye fɛn belebeleba de ye fɔlɔ musique yɛrɛ daminɛ na quoi. O ye kungojuguba de bɔ plus généralement rappeur bɛ se ka sɔn ko bɛɛ ma ko 5000 ɲini ka taga studio la. O ye gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔ ba ye. Ko bɛɛ i n'a fɔ jumɛn ni jumɛn exactement. Ko caman ba. Ayi mais just ka ko dɔɔni dama ni walawala. Bon tel que ne tun bɛ taa pâté feere. Ne tun bɛ pâté feere. Awɔ ne tun bɛ pâté feere ne tun bɛ taa samara siri ka samara kala. Ni wari cayara i bɛ sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn ka taa studio la mais o bɛɛ n'a ta wari tɛ dafa a bɛ tila ka hinɛ la de ka dilan quoi. D'accord. I ye dɔ faamuya. Faamuyali sɔrɔ la. A bɛ se ka fɔ sinon an bɛ si yan. D'accord faamuyali sɔrɔ la a la comme just diɲɛnatigɛ fɛn fɛn ni gɛlɛya nana i bɛ taa sɔrɔ nɔgɔyaw fɛnɛ bɛ yen an bɛ don min na actuellement just yɛrɛ ko ko bɛ ka ɲɛ sinon donc ni yɛrɛ opportunité minnu dayɛlɛ i ye a nafaw quoi i k'i da don o la an ka kuma nafaw fɛnɛ kan. Bon alhamdulilayi a bɛ se ka kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko a ye nafa bɛɛ sɔrɔ mais an kɔni bɛ a ɲini na toujours ka nafaw sɔrɔ. D'accord. An ma foyi sɔrɔ fɔlɔ mais fitinin min b'an bolo o hakili la o ye belebeleba de ye o tɛ bɛɛ bolo voilà parce que kunun an tun bɛ tagama an sen na ka taa studio la sisan ala y'o nɔgɔya an tɛ tagama an sen na fɔlɔ an tun bɛ hami fɛn dɔw sɔrɔli la bon bi alhamdulilayi ala y'o fɛnɛ nɔgɔya. O caman degun bɔra an kan bon hakili la o ye fɛnba caman nɔgɔya quoi. Bon olu ma kɛ bɛɛ ye fɔlɔ bon dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ olu fɛnɛ t'o fɛnɛ jate fɛn ye fɔlɔ
bon a bɛ ten escalier de don quoi. Exactement. D'accord. Là just an tɛna avancer ni question ye an bɛ poser ta fɔlɔ. Just mɔgɔ ko k'i bɛ se dɔnkili da yɛrɛ de la wa i yɛrɛ dun b'a dɔn fana k'e bɛ se ou bien e tɛ se. Ni ne y'a dɔn ko n bɛ se o ma nɔgɔn dɛ. Donc e tɛna yɛrɛ bila kumaba la o la. Ɲini dɔrɔn a ka diya mɔgɔw ye a ka ɲa. Just y'an ka continuer an b'a fɔ i k'i kan fili n'i ka morceau dɔ ye fo ne yɛrɛ ka sunɔgɔ an san. Cɛ tɛ ni sunɔgɔra o ko ka ta dɛ. An dun k'o kɛ dɛ fo ne yɛrɛ ka sunɔgɔ yan san. Micro b'i bolo. An ka niveau ye segati ye musomanninw bɛ cagaya kɛ ni u ye u bɛ banni kɛ u bɛ nɛgɛ ni ŋari u tɛ mɔgɔ lamɛn ko tɛ ɲɛ sɔrɔ la gansan ten u y'a fɔ an ɲɛ tɛmɛnen na ko sigida tila bɛ fakɛ la kabako b'anw ka sigida la a yɔrɔnin filɛ nin naaninan ye ni b'a ɲini an bɛ Ameriki ye musomanninw bɛ fɛn dɔ kɛ an y'a daminɛ dɔɔni dɔɔni an y'an jija yen dɔɔni dɔɔni an b'a k'an ma mɔgɔ lamɛn an ye mikoro kanu ni silipu ye. Kuma in faamuyara. Vraiment just e kan ka nɔbɔ dɔnkili la parce que e mikoro kanu ni fɛn min ye an ka continuer ne tɛ kumaba in maɲi nɔ just sisan nɔ just an tɛ kuma janya an b'a ɲini fɛ sisan nɔ Lala an bɛna kuma i ka projet kan actuellement minnu labɛnnen don i bolo i k'i da don o la sisan nɔ projet fɛn fɛn b'i bolo i ka ɲɛfɔli kan olu ko kan. I hakili bɛ diɲɛ projet duman fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ ne bolo. Sisan nɔ just o faamuyara hali ni ye sigilen ya e yɛrɛ ye projet ye fɔlɔ sisan nɔ walawalali kan ye an k'a faamuya. Fɔlɔ n b'a fɛ ka dɔnkili badenba bɔ minnu bɛ diya mɔgɔw ye. D'accord. Filanan n b'a fɛ ka ko caman ba de kɛ n ka sigida la minnu bɛ k'an ma hɛrɛ ye. Sabanan n b'a fɛ ka concert badenba kɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ. I y'a faamu an b'a fɛ ka diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen yala. I hakili bɛ fɛn fɛn na quoi nin bɛɛ de nege b'anw na an bɛ ka nin bɛɛ ɲɛɲini ni Ala ye min latigɛ don min na diɲɛ b'o mɛn. D'accord. Faamuyali sɔrɔla i ka kuma la kuma ɲɛna sisan nɔ just e yɛrɛ depuis i donna dɔnkilida la don min na depuis ka dɔnkili fɔlɔ fo i laban an bɛ don min na i b'a dɔn dɔnkili tɛ ban mais actuellement i danna yɔrɔ min na depuis dɔnkili fɔlɔ fo o e yɛrɛ ka dɔnkili la jumɛn de ka di e fana ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Cogo di? I ka dɔnkiliw yɛrɛ dalenw mun de e ka son jumɛn yɛrɛ de ye i b'a kiffe ka tɛmɛ i ka son bɛɛ kan. Bon dɔnkili fila bɛ n ka dɔnkiliw la o ka di n yɛrɛ ye dɔɔni. Olu titiri. Mumu ni Fofana Fasa. Ani n ka morceau dɔ bɛ yen ko laban. Laban yɛrɛ ye ne kunkolo minɛ kosɛbɛ. Jɔn sisan nɔ micro b'i bolo an ka partie fitinin i m'a ye. Ko baba ye n jigi ye mama ye n jigi ye ko masa Ala ye n jigi ye ne teri jigi ye koba ye ni jigi tɛ min na o tigi t'i balo Mumu ni Fofana Jatana pomori ye tiɲɛ fɔ ye ko bɛ n'a wagati ko tuma se bali tɛ karaba ko n'a ma ɲagami ka tɛ ɲɛnabɔ ko mɔgɔ ni fɛnw bɛ ɲɔgɔn na ko bɛɛ ni daga min ɲɔgɔn na awa ko jamanakɛw ye tɔɔrɔ la lanzeni nga kuma ye tiɲɛ ye a ye taa fɔ mama ye k'a k'i sabali ne balimalu diɲɛ man ɲi a bɛ ɲɛnabɔ ko bɛ na tuma a bɛ ɲɛnabɔ diɲɛ ye nin ye ko bɛ na sababu mɔgɔw b'u ban ma Ala b'a ɲɛnabɔ ne balimalu diɲɛ man ɲi laban ko jugu man ɲi ai ma ye n teri bana man ɲi laban ko jugu a bɛ ɲɛnabɔ ko gɛlɛya bɛ fa don hɔrɔn na diɲɛ na tera a bɛ dutigi malo fo jama b'i yɛlɛ i la ko wa Ala ka n'o kisi bana man ɲi laban ko jugu man ɲi jigilantanya bana man ɲi bana jugu man ɲi cɛ ma ye n teri bana man ɲi ko ne b'o fɔ ye a bɛ ɲɛnabɔ i jigi kɛ Ala ye a bɛ ɲɛnabɔ maninfin b'u ban ma Ala b'a k'i ye. Ala ayi ne kɔni ne to kuma an layɛlibagaw tɛ tɛmɛ ni kan dɛ
instrumenté kan voix kɔrɔ foyi jɔn sigilen bɛ yan an bɛ Mali kunnafoni.net studio de kɔnɔ a ye voix fili tricherie t'a la foyi t'a la donc ne tɛ kuma just a tɛ tɛmɛ ne kan ayi ne yɛrɛ kɔni i ma ye ne sunɔgɔra fo n tilala ka wuli ko in diyara de koyi a tɛ tɛmɛ ne kan voilà just an bɛna kuma i ka album ko kan sisan voilà an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ album de b'i bolo walima n'a sɔrɔ i bɛ album kɛ mais ni album b'i bolo a tɔgɔ ni titre minnu b'a kɔnɔ k'i da don o la fɛnɛ i ka ɲɛfɔli k'an ye o ko kan. album dɔ bɛ n bolo a titre ye Josi Nana ye. Josi Nana. awɔ a kɔnɔ 10 morceaux de b'a kɔnɔ. 10 morceaux d'accord. awɔ mais n bɛ dɔ wɛrɛ fɛnɛ labɛn na ni Ala sɔnna. I bɛna dɔ wɛrɛ labɛn ɲina. n bɛ k'a ɲɛɲini yɛrɛ de. d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la ayiwa just question min bɛ ka nalen sisan ne ka question tɛ dɛ an layɛlibagaw de b'a fɔ ko k'a poser. ne y'a faamu. sara min yɛrɛ b'e la ka fara o bɛɛ ko kan ye ayiwa just ko k'i ɲininka n'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi n'a sɔrɔ k'i furulen de don wa walima n'a sɔrɔ k'i furulen tɛ walima hali ni furulen tɛ n'a sɔrɔ ko de bɛ yen k'i da don o la i ka ɲɛfɔli kan ye. ko tɛ ban mɔgɔ ma yɔrɔ la o. ayi dɛ just ɲɛfɔli kan an k'a faamuya an ka mɔgɔw labila parce que dɔw sigilen de don olu sigilen de don bereselen don kuma joona an ka mɔgɔw labila. tɛ i kana na an ka mɔgɔw kun bɔ n kan dɛ n tɛ ko sugu la dɛ. ayiwa just e ka kuma dɔrɔn ba in o de ka gɛlɛn. wayi Josi furulen don. layɛlibagaw ayiwa aw minnu tun bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ Josi furulen don walima n'a furulen tɛ a bɔra ka kuma sisan nɔ malheureusement k'a furulen don donc o la an minnu n m'a ye j'espère que an ye faamuyali sɔrɔ la kow la donc Josi i komi i yɛrɛ ko k'i furulen don déjà n'a sɔrɔ denw b'i bolo den joli. bon n'i y'a fɔ o yɔrɔ fɛ a bɛ ɲagami dɛ. ayi i yɛrɛ ne ka kuma tɛ dɛ a Bamakokaw ka kuma don i yɛrɛ wolodenw Bamakokaw b'a fɔ ten ne. o ye kelen o ye kelen. den kelen b'i bolo. d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la donc Josi sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn diɲɛ in yɛrɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ jumɛn de ka di Josi ni diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ ye. ne bɛ hami min na diɲɛ don o don. ayi dɛ i bɛ hami min na o tɛ dɛ min ka di ye ni diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ ye. i ka kuma ye bon i ye kuma min ka di ye min n'o de f'i ye mais i y'a yɛlɛma quoi i y'a fɔ n ye k'o tɛ. ayi komi e ko min y'i hamina ko ye hami tɛ ka fɔ yan. joie de bɛ ka nin question ye. joie de jumɛn ka di ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye. bon dɔnkilida in de ka di n ye kosɛbɛ. i ma ye n bɛ ka n jija o la kosɛbɛ. o y'a dɔ ye. donc o ni jumɛn. a tɛ ban. dɔnkilida de ka di ye hali ni madame ye Josi. ayiwa i bɛ taa madame sɔrɔ a ɲɛ so. ne kɔni ne tɛ kuma. sisan. ne t'a dɔn e de b'a fɛ ka min fɔ. ayi ne ma kuma ne tɛ foyi fɔ ne ye n ka question de poser Josi ye ne ka question de bɔ ou bien. ne ko diɲɛnatigɛ n'a kɔnɔ ko fɛn bɛɛ mun ka di Josi ye ni diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ yɛrɛ ye. i ye min fɔ kuma in ka ca kojugu. ayi Josi fɛn fila tɛ se ka diya mɔgɔ ye k'anw ye kelen de ye ne bolo diɲɛnatigɛ kɔnɔna la kɔni fɛn dɔ ne yɛrɛ bɛ yen fɛn dɔ ka di ne ye min ka di ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ ye. ne ye o question kelen de poser kun mun fana bɛ ka di e ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye. n diɲɛ in kan de f'i ye wa walima n k'i jaabi de. ayi ne ko i k'an jaabi de. ok n bɛ se k'i ɲininka fɔlɔ. awɔ. ka na n ka kuma tigɛ. wari ka di bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ. mais ni wari b'i kun ni kɛnɛya tɛ yen fɛn wɛrɛ nege b'i minɛ. kɛnɛya ka di bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ. ni kɛnɛya b'i la ni fɛn t'i kun i bɛ jɔ o la i bɛ ɲinɛ o kɔ. effectivement. i y'a faamu. ni kɛnɛya b'i la wari b'i kun fɛn min nege b'i la dugukolo sanfɛ n'i m'o sɔrɔ a bɛ k'i kɔnɔ ko foyi t'i bolo. bon nin fɛn fila in kɔfɛ min nege b'i la dɛ n t'a dɔn n'i ka kuma ye o de ye walima n'i ka kuma ye. diɲɛ in kɔnɔna la bana b'a kɔnɔ kɛnɛya b'a kɔnɔ wari b'a la sɛgɛn b'a la ne ko jumɛn ka di ye nin
ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ok dumuni dumanw b'a kɔnɔ musow bɛ yen denw bɛ yen ba bɛ yen fa bɛ yen mun de ka di e ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ok kɛnɛya de ka di ne ye ne ni diɲɛ bɛɛ k'o sɔrɔ kɛnɛya faamuyali sɔrɔla i ka kuma in na o la an bɛ ala deli ala ka kɛnɛya nɔgɔya an baden bɛɛ lajɛlen ye voilà just comme émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma mais an t'a kuncɛ diɲɛ kɔnɔ question dɔ bɛ yen fo i m'a ye question yɛrɛ tɛ genre question tɛ toutes mes excuses sisan nɔ aw yɛrɛ ka milieu kɔnɔna c'est pas du tout facile donc o de b'a mɛn jeli kundaw kɛlɛ bɛ ni ninnu cɛ rappeur kundaw la même chose donc a tɛ kɔnɔna ko tɛ ban en même temps denmisɛnnin minnu fana bɛ aw ye ni dɔnkili la mobili ɲumanw b'aw bolo aw kɛcogo ni ka ɲi olu bolo fana n'i donna dɔnkilida la dɔrɔn voilà n b'a kɛ tan kɛ tan u ma faamuyali sɔrɔ a la donc ne bɛ fɛ i ka conseil global yɛrɛ de di cogo min na prise de conscience bɛ se ka sɔrɔ quoi voilà bon i b'a dɔn fɔlɔ fɛn dɔ bɛ mɔgɔw bila fili la ko dan ko ma ɲi mako sa de ye quoi n'est-ce pas i y'a faamu avion baden bɛ Jezi bolo mais ni ne wulila ka bɔ Kalabankura ka taa Sɛbɛnnikɔrɔ ne ka mobili in bɛ se ka taa ni ne ye yen quoi i y'a faamu mais fo n ka nin ka fɛn min bɛ ka bɔ télé la fo n k'o ɲɔgɔn nadege soit an taara nin podium yɔrɔ la karisa nana nin nacogo la fo n fɛnɛ ka nati non o ma ɲi quoi mɔgɔw garizigɛ tɛ kelen ye i bɛ se ni dɔ ye diɲɛ fɛn bɛɛ la i bɛ se n'a ye dɔnkilida la yecogo ka ɲi n'a ye fɛn bɛɛ ala bɛ min nɔgɔya i t'o sɔrɔ i y'a faamu fo mɔgɔw k'o bila i kun na i y'a faamu kelen fila foyi tɛ sabali bɔ diɲɛ kɔnɔ quoi n'i sabalila diɲɛ ko ko la ala b'a ɲa quoi foyi t'o bɔ o ye kelen fila denmisɛnninw tuma dɔ la dɔw b'a fɔ an bɛ kan dɔw fɔ dɔnkili la mɔgɔw t'a faamu parce que mɔgɔ wɛrɛw bɛ kuma dɔw fɔ dɔnkili la ani anw bɛ min fɔ plus généralement ne bɛ min fɔ kelen tɛ ni ɲɛ bɛ min na n ka sigida la diɲɛ kɔnɔ tɛ dɛ ne ka sigida la ɲɛ bɛ min na ka kɛ yen ani min bɛ ka kɛ ne la ne b'o k'o de fɔ mɔgɔw ye mais a ye nin kɛ nin de ka kan ka kɛ nin de bɛ tan non o ma ɲi ne yɛrɛ ye denmisɛnninw ye ne yɛrɛ bɛ denmisɛnninw dɔn ne b'u ye olu ye ko in kɛ ni min ye ne yɛrɛ bɛ siran o ɲɛ quoi ne yɛrɛ bɛ siran o ɲɛ quoi n b'i lajɔ yɔrɔnin na u ye ko in kɛ cogo di non dɔw ye ko in kɛ fɛn dɔw de ye mɔgɔw bɛ dɔw bɛ fili la ne b'a fɔ tuma dɔ la ko Americain vie domaine dɔ bɛ Mali la yan plus généralement an caman bɛ yen ne imiter quoi exactement i y'a faamu mais olu bɛ ka min fɔ olu bɛ ka conseil dɔ de di olu b'o clip min ye ni an ka mɔgɔw b'o clip min ye a bɛ dɔw kɔnɔ k'o de y'a kɛcogo ye quoi e bɛ k'a faamuya a bɛ dɔw kɔnɔ k'o de y'a kɛcogo ye bon a ka kan ka kɛ tan de bon a bɛ dɔw fɛnɛ kɔnɔ nin de ye cɛya ye quoi bon fili do quoi ne bolo quoi mais caman na i bɛ jateminɛ kɛ caman fɛnɛ b'a kɛ tagalen ɲɛfɛ u bɛ tila k'a dɔn non n tun bɛ erreur la nin tɛ o mɔgɔw fɛnɛ baden bɛ yen mais denmisɛnninw ka dɔrɔgu to yen quoi n bɛ se ka fɛn fɛn fɔ sisan nɔ komi an ye dɔ fɔ denmisɛnninw ye kɔrɔ minnu fɛnɛ n b'a ye an ka dɔ f'olu fɛnɛ ye minnu bɛ kɛlɛ la an ka dɔ f'olu ye gɔnbɛlɛda dɔnyɔrɔ tɛ tubabu kɛlɛ la quoi faamuyali sɔrɔla kuma la donc e tɛ fɛn fɔ ye voilà ala k'a n'u sɔn sabali la o ni hakili fɛnɛ la ni hakili ɲuman na quoi ala k'o dugawu minɛ ya rabi y'a faamu voilà just comme émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma donc an b'a fɛ un petit dernier coucou pour les fans pour la famille et tout n ka foli belebeleba a bɛ diɲɛ bɛɛ ye maliden bɛɛ ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan sekati ka foli belebeleba di an ka surasiw ma non ne ka d'u ye trop kojugu awɔ don o don u bɛ n wele k'an fo k'an féliciter ani tunkarankew mais n ma ɲinɛ Mali kɔnɔna kɔ dɛ ko bɛɛ bɛ daminɛ i senkɔrɔ de foli bɛ bɛɛ ye ala ka jamana in basigi ani diɲɛ fan bɛɛ o de tun ye n ka foli ka ye k'o fɔ bɛɛ ye. D'accord. Voilà, just merci.
an layɛlibagaw ni ne kun bɛ an bolo ka a yɛrɛ la bi an b'aw fo an tɛ sɛgɛn aw foli la o la an b'a fɔ ye aw kan bɛ diɲɛ wagati wɛrɛ